Mali jamana finitigiw ye bataki dɔ labɔ bin tɛnɛ sɔgɔma k'a fɔ ko finitigiw bɛ wulikajɔ baara la Menaka o mara la jamana kɛɲɛkayanfan ka taa kɔrɔnfɛyanfan fɛ. An bɛna o kunnafoniw tɛntɛn jamukan kɔnɔ ka lase aw ma. Dangarili min n'a kɛra sibiridon Sarema Mopti mara la kɛra sababu ye ka duguden mɔgɔ 10 ɲɔgɔnni bɔnɛ mɔgɔ 61 olu joginna ka fara so caman fɛnɛ binnin kan. O nɔgɔnin fɛ dugudenw ye wulikajɔ kɛ ka sara binna maa minnu kan walasa ka se ka dɛmɛ don u ma. An bɛna o fɛnɛ kunnafoniw lase aw ma bi jamukan kɔnɔ. Bamakɔ sigida 4nan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Lafiyabugukaw fɛ ɲamantonba min bɛ yen kunnafoniw y'a jira k'a fɔ bin tɛnɛn sɔgɔma taa tun bɛ o ɲamanton na wa min kɛra gɛlɛyaba ye a sigida mɔgɔw ma. Ninnu de bɛna kɛ aw ka bi kunnafoniw la kumaba dɔ ye ka fara kunnafoni misɛnnin wɛrɛw kan min bɛɛ lajɛlen bɛna tɛntɛn ka lase aw ma Mariam Traoré fɛ a y'aw bisimila. An balimaw an ka foli b'aw ye Mali kɔnɔ ni Mali kɔ kan ka lase aw ma ka fɔ nin ye VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw kɛnɛ sigilen ye nɛgɛ ɲɛ 17 tana gosira Bamakɔ n'a lamini na wula nɛgɛ ɲɛ 1 bɛ Washington DC Amérique jamana faaba kɔnɔ bi ye ntɛnɛn ye avril kalo tile 24 san 2023 aw ni Mariam Traoré bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ka bɔ studio 6nan kɔnɔ VOA soba kɔnɔ Washington DC ka Malikura kunkun a n'a ɲɛɲɛ tɛntɛn ka lase aw ma aw ka kunnafoniw filɛ bi ntɛnɛn sɔgɔma Mali jamana finitigiw olu ye bataki dɔ labɔ bataki min senfɛ u ye a yira k'a fɔ ko wulikajɔw olu bɛ senna finitigiw bolo Menaka mara la jamana kɛɲɛkayanfan ani ka taa kɔrɔnfɛyan fanfɛla la yɔrɔ min lakodɔnnen don ni jihadijɛkulu ma État islamique olu ka sigiyɔrɔ ye Kayatu Traoré VOA tɔgɔ la ale b'o lase. Dansagokɛla 12 minɛna ne ka maramafɛn caman fɛnɛ minɛ karidon na Mali sɔrɔdasiw ka ɲɛmɔgɔyaso ka lasili la kunnafoni siraw fɛ u ye a yira k'a fɔ ni dɛnɛya ye ko yɔrɔ kofɔlen ninnu kurubala ka fara TV Selaman Inaga Siman ani Tin Fadimata sigidaw bɛɛ lajɛlen lakana bolow sabatilen don an bɛ waati minɛ ko sisan dansagokɛkulu État islamique au Grand Sahara EGS ye Tiderman Menaka sigida dugu belebeleba dɔ minɛ kabini avril kalo daminɛ waati la Mali armée ye sɛbɛntiyali kɛ k'a fɔ ko EGS gɛnna olu fɛ ka bɔ yɔrɔ ninnu na kabini kalo caman ani bini ɲɔgɔn cɛla la waleya minnu kɛra ni kɛlɛgɛlɛnbaw ani maramafɛnw ye ani fagalibaw ani faso jamakulu mɔgɔ caman ka boli ka u sigiyɔrɔw bila ka taa fan wɛrɛ fɛ an bɛ don min na i ko bi a yɔrɔ sigidala dugubaw caman minɛnen don ka ban EGS fɛ yaasa ka ɲagami bali min kɔlɔlɔ bɛ se ka na kɛ sababu ye ka mɔgɔw bila filibaw la ka kɛɲɛ ni Mali furancɛfangaw ka taabolo talenw fɛnɛ ye min kɛra ni Algérie bɛnkan hakilinaw ye Mali sɔrɔdasiw ka ɲɛmɔgɔyaso ye wele bila kulu maramafɛntigi kɔrɔ ninnu minnu y'u bolonɔ bila Algérie bɛngafe la k'u ka fara Mali sɔrɔdasiw kan k'u kan kɛ kelen ye yaasa ka se ka lakana sabati yɔrɔ ninnu na sigana donnen Algérie bɛngafe la bolonɔ bilala min na san 2015 waati la Mali furuba fanga ani bamanci kɔrɔw ni ɲɔgɔn cɛla la siraw kɛlen bɛ jatigɛw ani kɛlɛ la sigilenko siraɲabaw ye mɔgɔw kan Jɛkulu maramafɛntigiw ye dangarili min kɛ sibiridon ni a kɛra Seware u ka dugudennin na min bɛ wele ko Sarema Mopti mara la kɛra sababu ye ka duguden mɔgɔ 10 ɲɔgɔnni bɔnɛ mɔgɔ 60 ani mɔgɔ 1 olu de joginna ka fara so caman wɛrɛ olu binnin kan o nɔgɔnin fɛ dugudenw olu ye wulikajɔw sabati walasa ka se ka dɛmɛ don maa minnu ye kasara sɔrɔ ni dangarili in senfɛ VOA ka lasigiden min bɛ Mopti Mahmud Bokum ale ye tɛntɛnni kɛ kunnafoni minnu kɔnɔ k'a lase an ma an ka jɛ ko lamɛn. Ni an ye Sarema yɛrɛ ni Seware ni ɲɔgɔn cɛ o ye kilo 1 bɔ ɲɔgɔn ye nin yɔrɔ kelen de la binganikɛwalew ka mobili explosera ni ka du caman ci ka mɔgɔw bɔ n'u nin na a ko yɛrɛ kɛra cogo di an gɛrɛla dugulama dɔw la olu ka jaabi filɛ nin ye kama cogo di a kɛra cogo di sɔgɔmada in na 5 heures waati la 6 heures waati la an ye mankan mɛn a ye mankan mɛn waati min na malheureusement wula an kan min na an y'a ye yɔrɔ bɛɛ sisi bɛ chef de fɛn bɛɛ soni dɔrɔn dɔw nana ka fɔ ɲɛna ko dɔ de kɛra la ko bɔn de wulila vraiment bɛ tigi nana a y'a lajɛ a y'a ye vraiment fɛn min y'a kisi fɔ ka dama mugujugu pɛrɛnlen a kɛra sababu ye ka du caman bin maaw kan minnu tun bɛ u ka sow kɔnɔ dugudenw dɛmɛna ɲɔgɔn na ka maaw bɔ bɔgɔ jukɔrɔ ni ka taa n'u ye Seware hôpital Sominɛ Dolo la u dɔw ka sariya filɛ nin ye banabagatɔ minnu tun bɛ yen u k'an k'an jija an k'a lajɛ u ka se ka se hôpital la cogoya min na u mɔgɔw bɛ k'a fɔ ko motasitigiw tun b'a la motasitigiw t'a la de i y'a faamu an de y'u ta motasi la ka taa ni mɔgɔw ye hôpital la an kɔni tun bɛ ka o baara de kɛ a ko daminɛ an kɔni ye mankan de mɛn an ye mankan mɛn dɔrɔn an bolila ka na o tɛ a wɛrɛ an tɛ se ka wɛrɛ fara sabu an ka mɔgɔw de kɛ an ye mankan mɛn dɔrɔn an bolila ka na an ka mɔgɔw sɛgɛrɛ bon an yɛrɛ nana an ka mɔgɔw kama kiri bɛ ka kɛ bon minnu ma sa nɔ an y'an débrouillé k'olu labɔ
hôpital Somine Dolo ɲɛmaw ka fɔ la maa minnu banana o bɛ t'i jɔ maa 61 na ni ka maa 10 wɛrɛ bɔnɛ o niw na Mopti gouverneur ni o ye colonel major Abbas Dambele ye a taara a ɲɛda banabaatɔw kan a ye min sɔrɔ k'a fɔ an k'o lamɛn. Force de défense et sécurité fo ka baara kɛlen na u ni jama dogo mɔgɔ la maintenant min bɛ k'an dusu kam jam population minnu kanyara minnu ka sow ni fɛnw perdu tan vraiment o kan ka souligner. Équipe médicale a yɛrɛ taara dɔgɔtɔrɔso la fɛnw ye mobilisation min kɛ équipe ye mobilisation kɛ a policier fɔlɔ ninnu ta en charge ani population moptikaw yɛrɛ bɔli min kɛ u ka ɲɛmɔgɔw ka weleli la ka taa jeli di kɛ bɛɛ b'a jira k'a fɔ Mali ye kelen wa n'an jɛra an bɛ se kɔkɔjima mɔgɔ ma. Nin karidon fɛnɛ na Mali ministre 5 nana Mopti ka n'u ɲɛda banabaatɔw kan ni ka taa ko yɛrɛ kɛyɔrɔ filɛ u ye layiru ta k'a fɔ ko jamana bɛna hakili to nin maa ninnu na minnu kasarala nin ko in kɔnɔ. Mamudu Bokum, VOA Bamara tɔgɔ la Mopti mara kɔnɔ. An bɛ to Mopti mara la hali bi nin dangarili min n'a kɛra nin dɔgɔkun laban in na u ka mara kɔnɔna la kɛra sababu ye dugudenw ye wulikajɔ fara ɲɔgɔn kan joona walasa ka se ka jolidi kɛ ka taa maaw ma minnu joginna ani ka dɛmɛ don u ka dugudenw caman ma minnu ye kasara sɔrɔ nin dangariliwale in senfɛ o senfɛ bi seereya dɔw y'u ka kumakanw lase AFP ka kunnafonidilaw ma o maa fɔlɔ o ye Amadu Jigiba ye ani ka fara fɛnɛ maa filanan min kan o fɛnɛ ka ɲininkaliw olu jaabi o ye Alassane Ngolo ye an ka nin maa fila ka seereya lamɛn AFP ka kuma barani na. Bora fajiri selen kɔfɛ 5h30 fo ka taa bila 5h40 kɔnɔna an ye mankanw mɛn an yɛrɛ fɛ a kɛra an ka so fan ye donc dɔw de nana sɔrɔ auto gare fanfɛla na k'an ma k'an ka na ko so binna mɔgɔw kan bɔ ko n'an ma na k'a ma ɲi an nana o kɔnɔna na hukumu kɔnɔna na an bɔra an mɔgɔ dɔɔni an ye ɲɔgɔn ta an taara kan kɔnɔ ka taa ni commandant ye ɲɔgɔn ye an y'a ɲɛfɔ a ɲɛna k'an ka an poser coup bi na an ye sapeur fana alerté olu fana bɔ o fana y'o kelen de fɔ an ɲɛna an tora o hukumu kɔnɔna na fo environ de 6h 7h comme ça bon autorité nana fara an kan ni population gɛrɛfɛ mɔgɔw ni fɛnw bɛɛ nana dɛmɛ don an kɔrɔ an essayé ka mɔgɔw bɔ décombres kɔnɔna na ka fɛnw bɔ dɔw banana an ye suw ye ainsi de suite vraiment a kɛra magarikoba ye bi message laban min bɛ ne bolo sisan k'a fɔ vraiment hali bi an b'a ɲini faamaw fɛ u ka dɔ fara effort kan u ka doubler d'effort surtout le centre précisément ici on est délaissé insécurité bɛ yen et puis coupure fana bɛ yen coupure yɛrɛ fana filɛ nin ye o fana bɛ insécurité favoriser de tant qu'il y a l'obscurité dɔrɔn vraiment l'insécurité vraiment peut prendre une ampleur dont ala k'an kisi a ma quoi bi an filɛ ka na bi o ɲɔgɔnna kɔnɔna na an bɛ dugawu don ala ka hinɛ bamamatɔw la. Personnellement ne yɛrɛ terikɛ dɔ b'a la min a ka mɔgɔ caman tora a la ale yɛrɛ b'i koma na donc an y'a essayé ka gɛrɛ en tant que jeune an bɛ se ka dɛmɛ mun d'o ma donc an ma mɔgɔw y'a yira n na k'a fɔ dɛmɛ fanba ye min ye komi u bɛ ka mɔgɔ évacuer ka taa hôpital la donc joliko dɛsɛ bɛ yen nɔ victime bi hôpital la kosɛbɛ donc an fana k'an bɛ gɛrɛ hôpital la k'a lajɛ victime mɔgɔ bɛ fɛn jumɛn de la fɔlɔ fɔlɔ an selen hôpital la an y'a ye k'a fɔ u y'a yira k'a fɔ ko victime mɔgɔ bɛ joli de la kosɛbɛ en tant que leader communautaire an ko bon u ka an joli ta fɔlɔ donc an ye joli di en même temps sur le sang an bɛ se ka mɔgɔ minnu lasɔrɔ an y'u wele téléphone na an k'u ka na u kana joli di donc u nana joli di bon ne yɛrɛ kun ko n bɛ taa minnu bɛ joli di wa ɲɛmɔgɔ bɛ yen nɔ n'o ye Kanɛtawe ye a ko bon ko ne ka to ale kɛrɛfɛ yen nɔ pour coordonner avec lui o kɛra sababu ye ne yɛrɛ tora yen nɔ ka mɔgɔw wele mɔgɔw ka na ni mɔgɔ minnu nana fana k'u orienter pour que joli bɛ se ka di cogo min na ka dɛmɛ don an ka blessés ye. Ka tɛmɛ ni Malikura kunnafoniw ye an bɛ segin ka taa Bamakɔ sigida 4 na n'o ye Lafiyabugu ye ɲamantonba min bɛ yen jateminɛliw y'a jira k'a fɔ tasuma donna o la bin tɛnɛ sɔgɔmada joona fɛ a koɲɛ kɔni kɛra kasara ye a sigidamɔgɔw ma ka sabu kɛ sisi ani so dɔw bɛ yen nɔ ko taa tun b'a fɛ ka don olu la Mohamed Danjogo VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ ale ye kunnafoni minnu sɔrɔ kɛnɛ kan Lafiyabugu an k'o lamɛn. Bi sɔgɔmada in na Lafiyabugu mun kɔni ye ɲamantonba min bɛ yen ni ale kɔni tun ye cɛli daminɛ nin wagati laban in na i k'a dɔn k'a fɔ tasuma o donna o la o tasuma o sɔrɔla cogo di Mahamadu Magasi ni bɛɛ ko ale ma ko ATT an ka ale lamɛn. Quartier kɔnɔdenw olu de bɔlen filɛ nin ka muruti yama ka na ko ɲaman bɔn ka dabila quoi wotorotigiw ye ɲamanw cɛ ka na u n'u ka wotorow u ka ca ni wotoro 200 ye ka n'u jɔ a fɔra k'u tɛ ɲaman bɔ donc dɔ y'i to la dɔ nana tasuma bila dɔ ka wotoro kɔnɔna la yama an yɛrɛ ka denmisɛnnin dɔ nana tasuma bila wotoro kɔnɔna la yama bɔ o de nana ni nin bɛɛ ko bɛɛ muruti o bɛɛ y'i ka ɲaman bɔn ka gabakurun bo ni fɛngɛw daminɛ
Fatmata Sila ka fola donc kɛrɛnkɛrɛnnen tun dilen don ɲamanbɔnnaw ma mun kɔni ye sibiri ani kari ye u ka se ka na ɲaman bɔn nka u ma na o don wa mun kɔni ye baɲumankɛ ye n'o ye Batuli Ɲaɲ ye n'o bɛ k'u dɛmɛ ka ɲaman in cɛ o fana kɔni tun ye a jira k'a fɔ ni dɔ farala ɲaman kan ale kɔni ale bɛ a sen bɔ Fatumata Sila an ka ale lamɛn. Sɔgɔmada in na ni n ko n bɛ sɔgɔmada in na taa fɔ nafa tɛna ye kuma la n b'a ɲɛf'i ye dɔɔnin ko gouverneur nana u nana kumalasigi kɛ ko k'a to ko ɲamanbɔnnaw ka ɲaman bɔn an ko ɲaman tɛ bɔn u tilala bɛnkan kɛra ko samedi ni dimanche ko ɲamancɛlaw kana ɲaman bɔn an ko an y'a mɛn mais Bacululi de bɛ ka ɲaman cɛ Bacululi y'a jira an na k'a fɔ ko ni dɔ yɛrɛ farala ɲaman kan k'ale t'a cɛ tuguni an fana ko donc ɲamancɛ ka ɲaman bɔnni ka dabila o de la bi ɲamanbɔnnaw nana bi kun t'u ka don ye dɛ bi ye lundi de bi kun t'u ka don ye u ni wotorotigiw de nana yɔrɔ minɛ GIE mɔgɔw k'u bɛna ɲaman bɔn polisiw b'u kɔ ka na gazi fili daminɛ an fana révoltera jeunes bɔra u ye kabakurun fili mɔgɔw joginna dɔw kirinna an ka mɔgɔ min bɛ dɔgɔtɔrɔso la a bɛ mɔgɔ 20 bɔ u ye dɔw ka téléphone minnu la yan nɔ ka na gazi fili. Lafiyabugukaw kɔni y'a jira k'a fɔ mun kɔni ye ni ɲamanton ye a kɛlen don ka degunba lase u ma kɛrɛnkɛrɛnnenya mun kɔni ye kɛnɛya ta fanfɛla ye Mariam Danbele an ka ale lamɛn. An denw man kɛnɛ an ka dutigi 2 de sara ɲaman in sababu la o don wa kɔrɔ an fana tɛ se ka sɔn tunu u ka lajɛ an tɔɔrɔ la tɔɔrɔya min b'an kan wallahi fa n'an taara dɔgɔtɔrɔso la ordonnance mana di wari tɛ sɔrɔ ka fura ta a laban ye mun ye saya tɛ yan mɔgɔ tɛ siran saya mɛn sako juguya an bɛ siran o de ye sinon i nana diɲɛ kɔnɔ cogo i bɛ sa o. An bɛ wagati min na ko sisan mun kɔni ye sisi kɔni ye ale bɛ ka wuli ɲamanton in fan bɛɛ ka Lafiyabugu bɛɛ minɛ wa halisa i ka dɔn mun ye finitigilakaw ye n'o ye polisiw ye olu kɔni tun bɛ yɔrɔ kofɔlen in na mun kɔni ye sigida denmisɛnninw ye olu kɔni kɛlen don ka jira k'a fɔ mun kɔni ye ɲaman ye a tɛ bɔn nin yɔrɔ kofɔlen in na tuguni Mohamed Daɲoko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako. An tani kunnafoniw ye farafina gunkana fan wɛrɛw fɛ Guinée équatorialekaw fɛ banakisɛ kura dɔ yira u ka jamana kɔnɔ min bɛ wele ko virus de Marburg a yirala k'a fɔ nin y'a kalo 3 ye nin bana kofɔlen yelen don u ka jamana kɔnɔna la min kɛra sababu ye jateminɛli labanw na k'a fɔ ko mɔgɔ 12 ɲɔgɔn de bɛ yen minnu bɛɛ lajɛlen ni bɔnɛna min kunnafoniw seereya dira u ka minisiri min sigilen don kɛnɛya ko kunna AFP ale ka kuma baranin na a y'a yira o senfɛ k'a fɔ ko nin bana kofɔlen in bɔlen don Ebola bana fɛ min daminɛna u ka jamana kɔnɔ kabiri avril kalo o tile 11 ni ka kuncɛ tile 21 na o min kɛra u ka kunnafoni labanw ye banakisɛ in yɛrɛ kun kan Chad jamana u ye laseli kɛ bin tɛnɛn sɔgɔma k'a fɔ k'u ka jamanaden minnu tun bɛ Sudan o mɔgɔ 478 olu sera ka bɔ Sudan jamana kan ka segin ka na Chad jamana kan kabiri kɛlɛ daminɛna u ka jamana kɔnɔ finitigi 2 ni ɲɔgɔn cɛ min daminɛna nin ye a tile damadɔ ye. An bɛna Ameriki jamana kan yan duniya keleyatɔnba Nations Unies u ka ciladen Anthony Blinken ye laseliw kɛ bin tɛnɛn sɔgɔma u ka lajɛrɛ kɛnɛ kan min bɛ kɛ lakanako kun kan n'a bɛ wele ko Conseil de sécurité o nɔgɔnin fɛ a ye laseliw kɛ Rusila jamana ka minisiri min sigilen don u ka jamana kɔmako ɲɛnabɔli kunna da sera Ukraine jamana kɛlɛ ma bingali wale min ni o taara Rusila jamana fɛ ka taa Ukraine jamana ma a y'a lase cogo min a y'a yira o senfɛ k'a fɔ k'a koɲɛ kɔni kɛlen don bunadamaden jo sariya sɔsɔli walew ye ani ka fara kalo gɛlɛya walebaw kan wa min bɛ ka dan sɔsɔ Nations Unies yɛrɛ u ka chartu la n'o ye u ka sariya senw ye o nɔfɛ a ye laseli kelen olu kɛ k'a fɔ ko nin waleya in kɔni kɛlen don degunba ye an bɛ don min na ko min bi ka se Ukraine jamana a n'a jamanadenw ma wa ko min bɛ ka dan sigi duniya yɛrɛ sɔrɔ la ni o ye économie mondiale ye fo ka taa se kɛlɛko min yɛrɛ binnen don diɲɛ kɔnɔ n'o ye pandémie coronavirus banakisɛ ye ni kunnafoni ninnu lasera Antonio Guterres fɛ Serge Lavrov ale ɲɛkɔrɔ. Bafo jara ye minali kɛla a
VOA Afrique ni VOA Afrique ye kuna adamadenw lafiyara kunnafoni ko la. An balimaw a y'aw bisimila ko kura k'a lase aw ma k'a fɔ aw bɛ ka VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw lamɛn nin waati in na a ka radio fiɲɛsiraw bɛɛ lajɛlen fɛ. Bamakɔ n'a lamini ye fiɲɛ turukala 102 o fiɲɛsira ye. Yuwarukaw bɛ se k'an sɔrɔ radio Dunuya ka 101 ani tomi 2. Koro ani Bayangarala lamini aw b'an sɔrɔ radio Orona ka 93 ani tomi 2. Gawo o ye fiɲɛ turukala 106 tomi 1 ye. Tumutu fiɲɛ turukala 93 tomi 3. Sankaw bɛ se k'an sɔrɔ radio Perzan ka 90 ani tomi 8. Abidjankaw aw b'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 99 kan. Wagadugu Burkina Faso jamana faba bɛ se kan an na sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 ani tomi 4 kan. Ni waati in na malidenw aw minnu bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan n'aw b'a fɛ k'aw da don VOA Banbara la ani ka kuma aw ka sigidaw lahalayaw kan. Gɛlɛya minnu bɛ aw kan aw ka sigida la Mali jamana yɛrɛ kɔnɔ aw bɛ se k'aw ka batakiw ni kumakanw labila ka na an ma VOA ka nɛgɛjuru sira fɛ WhatsApp kan min bɛ wele nanzaraw ka kan na ko 02 430 47 16 n'an ko ma bamanankan na 2 4 3 0 40 ani 7 ani 10 ani 6. Aw bɛ se k'an sɔrɔ fɛnɛ VOA ka bɔlɔlɔsira tɔw kan n'o ye Facebook, YouTube ani Instagram ye VOA Banbara. Malikura kunnafoniw bɛ ka lase aw ma ni waati in na Mariam Tarawele fɛ ka bɔ studio 6nan na VOA soba kɔnɔ Washington DC. An bɛ taa Burkina Faso jamana kan nin waati in na a yirala k'a fɔ k'u ka dugudenni min n'a bɛ wele ko Karma o dugudenw olu ye laseliw kɛ laseli minnu senfɛ u y'a yira k'a fɔ ko dankarili minnu kɛra u ka mara kɔnɔ nin waati laban ninnu na kɛra sababu ye ka mɔgɔ 100 ni mɔgɔ 50 ɲɔgɔn de ni bɔnɛ u ka jamana kɛ ka yan fan fɛ. VOA ka lasigiden ka bɔ Wagadugu Kader Tarawele ale b'o kunnafoniw lase. Burkina Faso kɛrɛnkɛrɛnnenya la Karma dugudenni na ni ale bɛ jamana worodugu fan fɛ n'a mabɔra ni o yɔrɔ ka faaba ye ni kilomɛtiri 30 ɲɔgɔnna ye. Sɛgɛsɛgɛliw y'a yirana ko maa gwansan ɲɔgɔnna 150 le bɔnɛna o nin na jumalon avril kalo tile 21 tɛmɛni. Sɛrɛden dɔw y'a fɔ ko nin kasarawale nin bɔra maa dɔw le fɛ minnu tun ye fini don i n'a fɔ jamana yɛrɛ ka sorodasiw. Nasarala ka kunnafoni sɛbɛn minnu ye nin kibaruya nin jɛnsɛn kɛnɛ kan olu y'a yira ko nin samarabatigi ninnu sera nin dugu nin na ka maaw kafo ɲɔgɔn kan ani ka mugu ci o ra. Sɛrɛden dɔw yɛrɛ kɔ ko nin finitigilaka ninnu taara bɛn maa dɔw kan kama sɔrɔ olu tun bɛ mangoro tigɛra k'o tɛmɛni kɔ o ye maa minnu jagoya nin bɔ o ra ko nin finitigilaka ninnu tununa ni o ka bololafɛnw ye. Nin jalaki ni o ka bon kosɛbɛ sabula maa dɔw ye o bolo sin faso yɛrɛ ka finitigilakanw ma. O le kosɔn Waiguya ka kiiritigɛso ɲɛma n'an ko procureur du faso près le tribunal de grande instance de Waiguya ale ye laseli dɔ bɔ min kɔnɔ a y'a yira ko gendarmew ka brigade ka ɲɛma min bɛ Waiguya ko a ye ale ladɔnniya ko fagali dɔ kɛra Karma dugu kɔnɔ min kɔnɔ maa ɲɔgɔnna 60 bɔnɛna o nin na ko o nɔ bɔra maa dɔw fɛ minnu tun ye sorodasiw ka fini ɲɔgɔn don. Nin kasarawale ni bonya ɲɛfɛ worodugu mara ka kiiritigɛso ɲɛma ko ale ye cikan di enquêtekɛlaw ma yaasa u ka se ka sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ kɛ ka se k'a lɔn maa minnu bɛɛ dabi nin bɛnkanniwale nin na ani a kɛra cogo min na jagoya fagari taara se nin dugu nin ma ka se ka maa caman ninnu ɲɔgɔnna bɔnɛ o nin na. Waiguya ka kiiritigɛsoba ɲɛma y'a ka laseli kuncɛ ni welekan ye ka di fasodenw bɛɛ ma ko kibaruya jɔnjɔn min maa minnu bɛɛ fɛ min bɛ se k'a to nin ko nin yɛrɛ tiɲɛ ka lɔn o ka ale sɛgɛrɛ. Nin tun ye Kader Tarawele kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso. Laseli min bɛna mɛn aw fɛ nin bɔra Colonel Mariam Sagara yɔrɔ uti kalo tile 11 san 2022 la. Colonel Mariam Sagara ye sɔrdasiw ka kuma lase soba n'o ye DIRPA ye o ɲɛma dankan ye. Aw bɛ sɔrɔsiw dɛmɛ ni mun ye a ma fɔ ka taa marifa ta a ma fɔ ka dɔwɛrɛ kɛ aw bɛ sɔrɔsiw dɛmɛ ni kunnafoni di de i bɛ mɔgɔ i bara a tigi bɛ bɔrɔ t'a la don o don k'a don aw ka du kɔnɔ mun bɛ bɔrɔ kɔnɔ aw t'o dɔn aw sigilen don k'aw makun fo ni tiɲɛni kɛra don min na ko ja nin tun ye terroriste de yan'o ka kɛ mun na aw t'a ɲɛfɔ fɛn fɛn filɛ nin ye k'a fɔ ko u bɛ terrorisme ni fɛn kɛ an dɔw de don maliyɛnw de don an joli de don an bɛ se ka kuma u fɛ fɛnɛ sensibilisation na aw bɛ ka nin min kɛ nin taabolo tɛ a y'a dabila an ka na an ka jɛ ka Mali jɔ ɲɔgɔn fɛ n'an sera k'o kɛ ka caman bɔ a la sisan aw yɛrɛ b'a dɔn caman bɛ bɔ kɛlɛ la. Nin tun ye Colonel Mariam Sagara ka laseli ye ka bɔ DIRPA la n'o ye Mali sɔrdasiw ka kuma lase soba ye.
Amta Sudankaw fe laseli kɛra duniya baɲumankɛ tɔnba n'a bɛ wele ko Amnesty International fɛ bin tɛnɛ sɔgɔma k'a fɔ ko fɛn min ye Sudan jamanaden ani ka fara mɔgɔ caman wɛrɛw kan minnu ye jamanaden wɛrɛw ye caman de balannen don u ka jamana faaba kɔnɔ Khartoum ani ka fara marabolo wɛrɛw kan. Kayatu Traoré, VOA tɔgɔla ka bɔ Washington. Abdullah Hassan dunya kiliya tonba ka hadamadenya hakɛw kɔlɔsili cakɛda ka barakɛla Somali ani Sudan jamana ka taabolo kalifalen don min na ye laseli kɛ k'a fɔ kunnafoni siraw dɔw fɛ. Many people, including foreigners, have been trapped in Khartoum and in other cities. Ko bin kɛra dunanw kan Sudan jamana la kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ baara kɛla u ka jamana ani Sudan jamana cɛla la ne u bɛ wele ko diplomatiw. An y'a mɛn k'a fɔ ko bin kɛra nansarala keleya tɔnba ka lasigiden min bɛ Sudan jamana la kan an tilala tuguni k'a mɛn fɛnɛ ko dankarila l'Amérique jamana ka convoi diplomatique la a ka fɔ la a ye wele bila kɛlɛkɛla fan fila ninnu bɛɛ lajɛlen ma k'u ka sira bila kɛlɛɲɛbolilaw ɲɛ ani minnu bɛ kan ka dɛmɛ ta k'a lase mɔgɔ kɔlilenw ma nin waati in na a ka ca ni mɔgɔ 400 ni 20 jatew ye fasojamakulu 200 ani 60 jate bɛ minnu cɛla fagara ni kɛlɛ ni sen fɛ ka ban a ye a fara kan k'a fɔ ko mɔgɔ 3,700 ɲɔgɔn na de jogina fitinɛ min bɛ senna foroba sɔrɔdasiw ani sɔrɔdasi bamancikulu ne u bɛ wele ko RSF cɛla la sen fɛ Hassan ye a yira fɛnɛ k'a fɔ ko furakɛli yɔrɔw siraw datugura fasojamakulu ɲɛ ani fɛnɛ awa ko bin kɛra kɛnɛya baarakɛlaw ani lapitaniso dɔw fɛnɛ kan to have access to humanitarian aid. Basketi sanfɛ celu ɲɔgɔndanba Africa League ko don a tako sabana bɛ sɛnsɛn na ka na san 2023 in marisi kalo tile 11 ka kunca tile 21 Dakar Senegalikaw fɛ yen o ɲɔgɔndan tɔgɔ Conférence du Sahara o ɲɔgɔnna ɲɔgɔndan wɛrɛ Conférence du Nil Caire Égypte k'a daminɛ avril kalo tile 21 ka kuncɛ mai kalo tile 6 final ɲɔgɔndanw bɛ yen Kigali Rwanda jamana kan mai kalo tile 21 k'u kunca tile 27 farafinnagun club 12 de bɛna u ni yɔrɔ ta kɛnɛ kan ɲɔgɔndan 38 ŋana kelen a y'aw sɔgɔlen to Voix de l'Amérique kan ka Africa League n'an ko bali kunnafoniyaw sɔrɔ. Bin tɛnɛ sɔgɔma Moscou ye jalaki bi États-Unis jamana kan k'a fɔ ko Amérique jamana ma sɔn ka visa di u ka kunnafoni sɛnsɛnnaw ma u kana duniya keleya tɔnba Nations Unies u ka lajɛrɛ kɛnɛ kan Modibo Dambele. Друзья, я, конечно... An tɛ ɲina nin kɔ wa an tɛna yafa nin ma ni laseli kɛra Lavrov Irisi jamana ka kɛnɛmako minisiri ni ale kan ka ɲɔgɔn ye caman o ɲɛmɔgɔya ta Conseil de sécurité ale jabala la New York Irisi jamana bilala Conseil de sécurité ɲɛmɔgɔya la avril kalo la wulikajɔ min kɛra Ukraine ni Kiev y'a yira k'a fɔ ko a kɛra komi tɛgɛ dara olu tulo kɔrɔ Lavrov a ye Amérique jamana ka nin waleya kɔn a ka kuma la ni o ye k'i ban ka Amérique jamana doni ni bɔli sɛbɛn ni ko a ma visa k'o di Irisi jamana ka kunnafonidila dɔw ma ko jamana min b'a fɔ ko ale ɲɔgɔnna tɛ yen ko ale bɛ ko dɔn kosɛbɛ wa mɔgɔw b'u da sago fɔ ani a tilennen don ko a y'a yɛrɛ majigi Lavrov ka kuma la ko nin waleya in a b'u ka tagabolo yira ka ɲɛsin da sago fɔli ma kabini kɛlɛ daminɛna Moscou a kɔni ye yamaruya sɛbɛn o dili kunnafonidilaw ma yaasa u bɛ se ka doni ani bɔli jamana kɔnɔ ni o ye visa ye Irisi jamana la o gɛlɛya kosɛbɛ u ɲiningalen karidon Moscou ka nin waleya in kan Amérique jamana ka kɛnɛma ciden so département d'État ko ale tun bɛ doni ni bɔli n'o ye visa ye o di Rusilakaw ma Nations Unies la ko nka nin wagatinin na u da sera a ma k'a fɔ ko a bɛ wagati janbɔ gɛrɛntɛba de fɛnɛ sigilen don Amérique jamana ka lasigidenso baarakɛla minnu bɛ Moscou ko mɔgɔ kelen dɔrɔn de bɛ yen sisan kabi kɛlɛ daminɛna ko Amérique jamana bɛ nafaba de don a jɔyɔrɔ la ni o ye ka ONU ka jamanaw danse bɛnkan sɛbɛn min bɛ a la ka sababuya kɛ ONU ka jabala o bɛ Amérique yan yaasa a bɛ se ka visa di mɔgɔw ma ni laseli kɛra département d'État ale ka kumalatɛmɛla fɛ ko wa u tɛ fɛ ka kunnafoni tigitigiya di ka sababuya kɛ Amérique jamana ka sariya to olu yamaruya k'o kɛ ka da mɔgɔw ka ko olu suturali ko kan Irisi jamana ka ciden min bɛ ONU kɛrɛfɛla la farala Lavrov kan Washington ka nin waleya in kɔn u y'a sɛbɛ Twitter kan ko Amérique jamana ye a ka hakɛw sɔsɔ ka da kan ONU o jabala o bɛ Amérique yan Irisi jamana ka kɛnɛma ciden dan kan ni o ye Sergei Ryabkov ye kangari da ko tasiraliko fana bɛ na. A y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya
kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabale ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ bina kun kan VOA tabale ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen. Ka da nin kan sisan Shaka Tarawele ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw an ka jɛ ko lamɛn. handball gunagun kan Bamako challenge trophée kun cɛra kunu kari avril kalo tile 23 san 2023 palais des sports Salamatu Maigala farafina jamana kɔnɔntɔn musomanu junioru ani kadew olu de y'u ni yɔrɔ ta ɲɔgɔn dan na tile 5 kɔnɔna na Guinée Conakry de y'a jɔnjɔn 2 bɛ ta junior kunda ani kade kunda fɔlɔ Guinée Conakry musomanu ye se sɔrɔ Senegal taw kan kuru 23 Guinée y'o sɔrɔ Senegal ta kɛra kuru 21 kama sɔrɔ sɛgɛnnafiɲɛbɔ y'a sɔrɔ Senegal bɛ ɲɛfɛ kuru 7 ani 10 Senegal kanu na ɲɔgɔndan tɔ tolen sanga 13 Guinée kuru 16 Senegal kuru 17 kuru 17 fan 2 bɛ fɛ o kɛra ɲɔgɔndan kelen ka sanga 50 sɔrɔ kuru 18 ɲɔgɔndan kelen ka sanga 52 sɔrɔ kuru 19 fan 2 bɛ fɛ ɲɔgɔndan kelen ka sanga 55 sɔrɔ Guinée Conakry musomanuw bɛna u ka bolo yɛlɛmɛli fɔlɔ kɛ sanga 56 na kuru 20 o kɛra Guinée musomanuw ta ye kuru 19 Senegal musomanuw y'o sɔrɔ ɲɔgɔndan bɛna kun cɛ ni Guinée ka sebaya ye kuru 23 Senegal kuru 21 min ye musomani junior ka ɲɔgɔndan ye munumunu bamakɛ o la Senegal bina Guinée ɲɛkɔrɔ Guinée Conakry musomanuw bɛna u ka kuru fɔlɔ sɔrɔ sanga 3 na sɛgɛnnafiɲɛbɔ waati Senegal junior musomanuw kuru 6 Guinée junior musomanuw kuru 23 ɲɔgɔndan bɛna kun cɛ ni Guinée Conakry musomani junior ka sebaya ye Senegal musomani juniorw kan Senegal kuru 19 Guinée Conakry kuru 40 handball ɲɔgɔndanba challenge trophée kodo min daminɛna araba tɛmɛnen avril kalo tile 19 Bamako a kun cɛra kunu kari farafina jamana 9 minnu y'u ni yɔrɔ t'a la hakilina jigina olu dantigɛlen filɛ Mali jatigi Cap Vert Gambie Guinée Bissau Guinée Conakry Sierra Leone Senegal Mauritanie ani Maroc Mali ma fɛn sɔrɔ jɔnjɔn na junior kunda Mali ye jɔyɔrɔ 5nan sɔrɔ kade kunda Mali ye jɔyɔrɔ 7nan sɔrɔ VOA Bambara tɔgɔ la Bamako Siaka Traoré kala selido na kama dogo Mali kura au na kama dogo nyana na kama dogo Mali kura yo au na kante dogo nyana Washington konona na yano au na kama dogo nyana na kama ni duga jabi usigilen filɛ au na kama dogo nyana de na kama dogo kayatu yo au na kama dogo nyana na kama dogo Mariam yo au na kama dogo nyana na kama dogo Mori au na kama dogo nyana na kama dogo Mamedi yo au na kama dogo nyana na kama ni duga jabi sigilen filɛ ina kama dogo nyana balimaw a y'a faamu cogo min na ni ne bɛna dan sigi aw ka bi malikura kunnafoniw na min labɛnna seko aw ka cɛjan Cheikh Jero fɛ an ka nɛgɛw karafe o tun bɛ Cɔni bolo jɛmukan la siraw ma Mariam Traoré fɛ ka bɔ studio 6nan na VOA soba kɔnɔ Washington DC aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn waati wɛrɛ ka VOA Bambara wele ka daminɛ États-Unis Modibo daminɛ Kodi ala mɔgɔ kelen fɛ i mana bɔ États-Unis kodi ala mɔgɔ kelen fɛ dɔnkili laminɛ mɔgɔ ka ɲɔgɔn la mɔgɔ kelen ma sabu man dɔgɔ Mariamu k'i wele États-Unis i barika k'i mana nin yɔrɔ mɛn ten k'i n'a minnu fɔ kɔni fɔ Musa ye Isaka y'a juru fɔ kɔnɔ bɛ kuma dɛ a bagaji wele ka Modibo Dambele wele ka journaliste fama wele ka Bokoro ka boya ka wase États-Unis a barika Mali kurala be ya Bambara mɔgɔ ani ko